Wajibate an bi bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn. Hali an sigira an ka kɛnɛ kan. Laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ. Wajibate k'a dɔn jamana kunnafoni a b'o de maa na. Hali min ye politiki kuma ye. Sɔrɔ kuma. Hadamadenya kuma. Kabako fadunuya fanfarankaba. Kabako kumaw. Wajibate ni sɛbɛnnikɛlaw y'a sɛbɛn. Dugu maa jɛ kaba. Anw bɛ sɛbɛnfura 120 da. K'a ɲɛɲɛ. K'a lajɛ. A kɔ n'a ɲɛ. Wajibate an b'a lajɛ kunnafoni min b'a kɔnɔ. Kunnafoni min b'a la n'o kan ka kɛ jamanadenw sago ye an b'o de sugandi. Wajibate n'an y'o sugandi kaban wuli ka jɔ dabɔra. Ntɛnɛndonya fɛ i k'a dɔn duguba kɔnɔna n y'a f'i ye kabako ko don. Duguba kɔnɔmaa ye laloma ye bɛɛ bi jɛ ka bɔ so bɛɛ bi segin ɲɔgɔn fɛ. Wajibate Bamakɔ ni dugu jɛra k'a ba jɛ an ko ntɛnɛn n bi kola o n tɛ kola o an bɛɛ ko Bamakɔ cɛmancɛ. Wajibate an n'an ka bitigiw sɛgɛrɛ an n'an ka baarakɛyɔrɔ sɛgɛrɛ. Wajibate k'a dɔn kolokalama ni nkalontigɛla Bamakɔ goro bina ka ca ka sɔrɔ u tɛ fɛn na. Saki babu kɛrɛ la wajibate k'a dɔn k'i ɲininka gongo mugu ani wusulan duman tugulen du biro ni biro aw ma nin mɛn wa nin kɛra yen fɛ u y'a fɔ tan u y'a kɛ tan Bamakɔ fili kɔnɔ kabako ni dugu jɛra anw bɛ girin k'an ka radio so sɛgɛrɛ ka sɛbɛnfura dɔn an gɛrɛ la wajibate k'a dɔn n'an kumana ɲɔgɔn fɛ ka sɛbɛnfuraw tila i k'a dɔn yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ayiwa ni nɛgɛ ɲɛ 11 n'o danna dasira wajibate k'a dɔn an b'an jour kɛ wajibate nka i k'a dɔn bi an n'an ka minɛn bɛɛ lajɛlen ta min ye ayiwa Welesebugu ye Welesebugu radio jitumu an bɛ taa an da ye min ye Jonathan ye ale min ye Welesebugukaw ka radio directeur ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn kana ɲɔ bɔra kelen d'a ma min ye sunkalo ɲɔ ye k'an ka mɔni tobi k'a min jitumukaw n'a dana bɔra kelen ma jelikɛ ma fɛn sɔrɔ dɛ bɔra kelen sangilo tɛ de sangilo 200 kilos n b'o ban o ka bon nka ni minɛ ka bila da kɔnɔ a fana ka fisa da la o tuma an bɛ jitumuka bɛɛ fɔ k'u waleɲuman dɔn kosɛbɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ a tɔgɔ de ye Mamutu n'a ye yamaruya di an b'an joue a kunnafoni sisan karamɔgɔ de batunkɔrɔ n bala cogo bɛ di wajibate ngana a ma mandi fo kobilen don wajibate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma 26 mars kɛlɛ bin don wajibate k'a dɔn a ye kɔrɔlen maana san 30 ani san 2 an ka saga an gɔ dɛ wajibate a don min ye Sebetu Kaba denkɛ ye Baba Musa Tarawele a bi fanga na wajibate joni bɛ ɲinɛ nin don in kɔ fo n'a sɔrɔla a ma k'i ɲɛna walima o y'a sɔrɔ i mana diɲɛ na marisi kalo san 1991 Mali kɔnɔ a tile 20 tile 21 tile 22 tile 23 a tile 24 fo a tile 25 wajibate k'a dɔn kumajugu fɔ ma ɲi sabula hadamaden kuma mana bɔ i da wajibate n'a kɛwale la i k'a dɔn mɔgɔw b'a fɔ dabangama don Musa Tarawele kun y'a fɔ sa dɔ la san 1991 a ko a na janɛmɛ jigin malidenw kunna wajibate k'a dɔn kuma in fɔ ani kɛwale minnu kɛra mɔgɔw y'a da ɲɔgɔn ma Ala kana minɛ an ka kumakan ma amin san 1995 san 1987 wajibate k'a dɔn min ye Baba Musa Tarawele min ye politique tɔn min n'o tun b'a bolo IDPM Yawuru bi kungo wajibate k'a dɔn IDPM i k'a dɔn a kamana nana guwan min ye IDPM yɛrɛ kɔnɔna ye ani tɔndenw u ka wuli ka jɔ an'u ka taa ka segin ani fɔɲɔgɔnkɔ Musa Tarawele kamana guwanna o de la a ye congrès 4 kɛ min bɛ se k'a to ayiwa tɔndenw ani jamana yɛrɛ hakilina bɛ taa cogo min ni jɛmu fanga ye nka a ma ɲɛ wajibate k'a dɔn Musa Tarawele dimina a don san 1987 ni hakili bɛ tariki la a ko ale kɛrɛfɛla tolilen don a bɛɛ namaratɔ a bɛɛ sunba kule wajibate k'a dɔn Musa Tarawele a don a y'a ka dimi jira parti yɛrɛ ma se ka kɛ parti jolen ye sabula i k'a dɔn fɔɲɔgɔnko barika bonyana kɔnɔ san 1980 wajibate i b'a ye k'a fɔ ayiwa wulikajɔw nana bolo da jɛnsɛn naani sebaw ani ayiwa tɔnbaw olu nana wajibi kɛ farafinna kan i k'a dɔn k'u ka yɛlɛma bolo don u ka sɔrɔ taabolo la wajibate o yɛrɛ de nana ni farafinna yɛrɛ dafirili o ko min ma programme d'ajustement structurel wajibate k'a dɔn ni m'o faamu o de ye foroba cakɛda bɛ yen i k'a dɔn ka taa se sɔrɔ bolo fɛn o fɛn bɛ yen ni forobafɛnw don a bɛɛ ka kɛ i k'a dɔn ayiwa jɔnforo ye kabini o kɛra sɔrɔ nana dɔgɔya wajibate k'a dɔn baarakɛlaw olu dɔw bɛɛ baarakɛla dɔw tun bɛ kalo wɛrɛ kɛ kalo 6 i k'a dɔn kalo sara tɛ sɔrɔ wajibate k'a dɔn kɔngɔ ɲani gɛlɛya a nana dada ɲɔgɔn kan ayiwa dongo da a bɛ fɔ de k'a fɔ ko
kunungo de kun gafsa biye wajabate kabno nana ke semeni kala ikado ka kuma nyongiri ako wuli ka jo nana bulu da hakilino nana faranywanga che kumba do nana faranywanga ka jere de kulu sigi fanda nani bele jire na ku be nyini vonge nyini ve nu ndara ka nyeshi tamo ani puma baw ani nwanyu senid faso iri wato wajabate kado ane adima PSG ni jere de kulu fly ngoni nye bloki bo kada wajabate kado gelati gelaye kumate kumaye tamati tamaye jamana don mogo be yelamana mali mogo be yelamana ni yelama make ngo bi ni kanva mina bi ni kanva wajabate kado kabino ko ni ngara brisa nyami nana do fandan nani bele gelena minye baba Musa Traoré to min ba bulu no idepem o fana nana bloki bo ka da nunu mbeni njugu ya ni ne hashidi min da ka anga jamana kundigi segere on na koli bojo bate ka do brisa nyami nana bo fa bele jele na mo nana kari nywana bojo bate amaja semene kala ko amaja muna ta mani geleya bojo bate ka do dungo do manga bi fa dola andoro la lokoli do nana do kelela andoro la furuba barakelaw nana do kelela wajabata andoro la jamana de bela jele sina ka do kelela wajabata kabino ko ni ngara baba Musa Traoré kamana gona fa bele jele manga fa bele jele tamay muruti be fa be fe abba Musa wajabata jamani kala ko kabino ko nana damene Musa Traoré ngari da ka dese do dola ika do shetane dunana akwa berata jamana do na masabali mbi jandeme sika kundige ka wajabata jandeme be sika kundige ka anu kewolo kata makake o de manifi kamana go ka damne kulukoro kita sigasu segu wajabate hali duila ni bele gele ni yoro sorala manifi bi yara kadda manifi bi jogi kishabiti wajabate akumi nye duila yi semene kala ko ibaye ka fo do kera demse do ulu sina ka bone soroti sabula lokoli den nani Musa Mariko sandani nani okume 4 mane na mi nye salura kabo duila ani aywa alamako kamara samuga okume duila lesela isa jara santa ani saba okume 4 mane na tijani shisoko santa ani saba 4 mane minya alamako kamara yi wajabate ikadon onyekele kirapo hali sini ikado ti yeleke ndado na bi bolo la halibi Musa Mariko wajabate kadon okoni negede chamande de taro mine annaka korola la wajabate kadon isa jara ani tijani shisoko wajabate nunu vana negede donu farikolo fanda nani bele jilela sikaso ka fe kamale ni dobe dramani konate odo alekume 9e mane na wajabate kado ya le ni kene koni ngaraba sabla negede minu nya mine amakwala Bamako marsikalo kile mugani saba 1991 ala kana do ke biye wajabate ka do fali bakule kera nindo wajabate ka damene midi magwen kata bla nyinyi nga selfana wati la bitigi bado kumbe salver la ndaro ne hakilibala ADC Mali donte wole dona wajabate ADC Mali okumi salver la hadama de nana yara ado ambi bo tama yoro de la nyera kumi jamakuli na kwe wajabate ka do ambi bo tama yoro la e ka do aywa kayara suguba kono ADC Mali ne hadama de ko hi wajabate ka daw kari oro be sura sukulu do temendo camion na wajabate grenade make ma negilai kise make ma negilai tasuma mana make ma negilai ADC inzina ka tasuma mene madama min jishirai madama min jini na kamo wajabate ka do data la sabani kala ko kabnu kan ngera Mali do murtira be ko Musa Traoré ko ka bi janeme jiga anguna adunya jiga adamna na wajabate sabani kala ko akoni ko to kulaje wajabate muruti ko ni nana bulo da fanda nani bele jelela nyema kala be make wajabate ka do ka to doni ko nana kien fa bele jelena wajabate ka do kabnu ko ni ngera sa wajabate aywa jamana anije zane jamana bele jele nana iko do Musa Traoré la allaba na ka kemenye o doni nga wajabate sebenegala ba fe ka minvo ambe kalo mina anambi do mina do min do asambi sabani fly wajabate ka do mini min ngera jamana kono akoni ye kunguruni ye Bouakar Sangare ako wati natawla mini min ngera bo to fo fuka ta se fanga dafrile ni ngunye sabani anya min bo 26 mars kono
jahadi do hala azala expresso nam karamɔgɔ sɛbɛnnikɛla n'o de ye Abudramani Baba Kuyate Baba Kuyate ko ko min ye Musa Atayeri ye karamɔgɔ daba tugura a ye jamakuluba dɔ labɔ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ nin tɛ kuma kura ye a ko jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goita ni hakili b'a la karamɔgɔ daba tugura ale ye kumana don dɔ malidenw ye juin kalo dɔ tile gale san 2021 k'a yira k'a fɔ ne de ye maliden bɛɛ lajɛlen ka jamanakuntigi ne ye denmisɛnnin ye ni fanga ɲana n bolo a ɲana Mali denmisɛnw bolo n'a tiɲɛna n bolo o ye Mali denmisɛnw bɛɛ lajɛlen ka baara kɔni tiɲɛnen o tuma Ala m'an kisi o ma a ka di n ye Mali denmisɛnw a k'an dɛmɛ janko jamanakuntigiya mun filɛ nin bolo doni a ka girin a ka fɛgɛn nka n'a ye n dɛmɛ an bɛ s'a kɔrɔ ɲɔgɔn fɛ sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goita ye a ye nin kuma in bɔ a da kɔnɔ tuma min na k'a ɲini malidenw fɛ dugu jɛ ko 20 minisiri mun sigilen bɛ min ye farikolo ɲɛnajɛ ani denmisɛnninw kunna ale fana nana jateminɛ kɛ k'a yira k'a fɔ an ka don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi fasoden ɲumanya kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko fasoden ɲumanya don karamɔgɔ daba tugura u y'o lajɛ ni k'o tɛntɛn min ye sibiri tɛmɛnen ye palais d'espoir kɔnɔ karamɔgɔ daba tugura Musa Atayeri a ye wele bila Mali denmisɛnw ma sɛbɛnnikɛla ko Mali denmisɛnw bɛ ye kɛnɛ o kɛnɛ kan o tɛ kɛnɛ dilankolon ye a ko min ye denmisɛn wulu sen ka di nka mɔgɔkɔrɔba wulu b'a ni kungodɔn cɛ karamɔgɔ daba tugura min ye denmisɛnw ka hakilina ye fɛn minnu ye ni kana k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye a ko n'i y'a lajɛ kɛnɛ masakɛya tun bɛ jɔn bolo n'o ye ministre d'État ye colonel Ablaye Mayiga jamanakuntigi ka danama kɛrɛnkɛrɛnnen ale kɛrɛfɛ karamɔgɔ daba tugura ministre caman tun bɛ yen nka maa min yɛrɛ ye lajɛ in labɛn o de ye Musa Atayeri ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tugura min ye CNT Mali denmisɛnw ka tɔnba ale kɔni ɲɛma n'o ye Abibu Dako ye ale kɔni ye kuma ta k'a yira k'a fɔ ɲɛmaw ɲɛna a ko denmisɛnw kɔni kɛmɛ dɛgɛso kolonkala ye a ko jama ko mana daminɛ ni wele bɛ kɛ denmisɛnw de ma a ko wuli ka jɔ pankacoroki Mali denmisɛnw de u bɛ wele k'u bila baara min na karamɔgɔ daba tugura k'u b'a kɛ fo ka dɔɔni fara kan a ko k'a hakilinajigi kɛ denmisɛnw de bɛ taa ka bila kobaw la n'a jara don min na ɲinɛ bɛ k'u kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko Abibu Dako a ye nɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɔ kuma na karamɔgɔ daba tugura k'a yira k'a fɔ fɛn minnu tɛmɛna o tɛmɛna n'a dun ma k'a fɔ ko jamanakuntigi ye denmisɛn ye karamɔgɔ daba tugura ko ka kɔfilɛ kɛ denmisɛnw na jamana mago b'a don bɛɛ la sɛbɛnnikɛla ko Abibu y'a yira k'a fɔ min ye place ba caman bɛ yen karamɔgɔ daba tugura k'a daminɛ minisiriya directeuriya ka taa bila jamana dogodogonin caman na a ko Mali denmisɛnw bɛ ko caman kalama bɛ yen u kalan bɛɛ karamɔgɔ daba tugura u ɲɛ yɛlɛla ko caman na u bɛ politiki si dɔn mun na kɔfilɛ tɛ k'u la de ye o tuma ko min y'o laɲini o b'o ta ne ka jamanakuntigi sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko Musa Atayeri ale ye kuma ta k'a yira k'a fɔ ko nin don in sigili sen kan ko dumanba fasoden ɲumanya don karamɔgɔ daba tugura ka kɔfilɛ kɛ jamana la n'a ye jamana kanu foyi tɛ an bɛ dɛsɛ ka min kɛ jamana ye nka n'an ma jamana kanu a ka gɛlɛn n'an bɛ se ka ɲuman bolo da an ka ɲɛnamaya kɔnɔna la a ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ fasoden ɲuman jolen ye karamɔgɔ daba tugura an ka hinɛ jamana la an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn kanu sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kuma minnu kɛra a ma da o dɔrɔn ma koyi karamɔgɔ daba tugura u ye tigɛ nɔ bila kɛ min ye Mali denmisɛnw bɛɛ lajɛlen tɔgɔla CNJ fɛ ni k'a ta ka di Musa Atayeri ma ale fana y'a ta ni k'a di ministre d'État ma n'o ye colonel Ablaye Mayiga ye k'a tigɛ colonel Asimi Goita tigɛ Mali denmisɛnw sago bɛ min na wa u bɛ fɛ a kana bila tiroir kɔnɔ dɛ a ka ɲɛnamaya malidenw ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Azala Express kɔnɔ a ka bi bɔli don naamu i ko colonel Asimi Goita ko denmisɛn don nka denmisɛn min don a bɛ fɔ a ma ko denmisɛn maakɔrɔba wajabate k'a dɔn bolo kala denmisɛnnin bolo se ye denmisɛnnin bolo ye farikolo ye denmisɛnnin bolo ye nka kunkolo ye maakɔrɔba kunkolo ye o de la baara minnu bɛ kɛ a bɛ kɛ maakɔrɔba hakili la wajabate n bɛ n bolo kari ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'humanité hadamadenya maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko MMB MMB ko ni Atayeri n'ale ye wulikajɔ kɛ wajabate i k'a dɔn ayiwa min ye général Dawudu Ali ayiwa Umaru ale laban na Asimi Goita fa ni dusukasi ye wajabate sabula carte biométrique i k'a dɔn a ma ɲɛ wajabate an b'a fɔ ka segin k'a fɔ tuguni a ɲɛ tɛ ban wajabate ni wulikajɔ ma boloda miliyari dama min fɔra k'a fɔ k'o donna na wajabate nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ fukɔrɔden de ye k'a sababu kɛ awɔ kow dilancogo ani kow nacogo ani mɔgɔ ɲɛ bɛ fɛn min na wajabate sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn maanifin i kunkolo bɛ to fɛn min na n'i ka banfula tora a la i ye Ala tanu wajabate i k'a dɔn ko in kɛcogo ma ɲɛ a labɛncogo ma ɲɛ wa wariba min bɔra a ko jukɔrɔla la nkalon caman de
fɔlen do général Dawuda Aliyu fɛ wajabate k'a dɔn k'o baara ka dɔ kelen kelen sɛbɛnnikɛla ko ayiwa campagne ba gosira diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen la minnu bɛɛ ni gɛlɛya b'a ka carte ɲinan na a ye hɛrɛ sɔrɔ a yɛlɛmali ani k'a corriger fiɲɛ o fiɲɛ b'a la k'a bɛɛ lajɛlen k'a sago ye a kɛra tɔgɔ ye o a kɛra si ye o nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna daminɛ nin kuma in fɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara janko maliden minnu bɛ jamana kɔ kan wajabate olu bɛ dingɛ kɔnɔ dingɛ min n'a kɔnɔ ka don kosɛbɛ ni nin ɲɛnabɔra k'a kɛra a kɛcogo la wajabate transition ma ko ɲuman kɛ ka tɛmɛ a kan sɛbɛnnikɛla ko nka kuma in fɔ ka n'a bila bi la a bɛ ni ka kɛ sogo ye a bɛ ni ka kɛ i k'a dɔn kɛnɛ kan jaraki sabula dibila lakari ye tandɛgɛ ma maa joli bɛɛ min bi taa ka segin la polisisow a n'a dilayɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ maa kelen d'u la min dɛgɛ dari ta kan min ye wulikajɔ ye nin kamalen sɛbɛnnikɛla yɛrɛ ko ten koyi ko ale yɛrɛ de ye wulikajɔ kɛ ale ma hɛrɛ ta ka segin kɛ commissaire de police min bɛ chemin de fer la Dar Salam i k'a dɔn o ka sɔrɔ ale la wajabate i k'a dɔn ale taara k'a b'i to a sɛbɛ soli ka wuli kabini fajiri a taara i to a sɛbɛ fo bi n'a ka bi wajabate i k'a dɔn foyi den kelen de ye min ɲɛnabɔra a tile sabanan wajabate i k'a dɔn minnu bɛ a baara kan k'a kɛ n'u k'u ma agent chargé d'enrôlement wajabate i k'a dɔn olu yi kɔni sigilen bɛ machine kunna olu labana k'a fɔ ale ma an ka ordinateur in jɛna i k'a dɔn fo a ka taa kana tuguni a ye na sini wajabate a ko yalima ko min bɛ maa sɛbɛla ko min ɲɛ sɛbɛ ko ye jamanaba in kɔnɔ yalima maa bɛ se ka nin ko in kofɔ wa i b'a dɔn k'a fɔ bil hak wajabate i k'a dɔn baarakɛlaw labɛnnen tɛ u t'a ɲɛdɔn machine-mafɛn mana miliyari dun caman den de bɔra ka don a la wajabate i k'a dɔn kuma ko in diɲɛ dun ye mun ye sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali tɔ min bɛn wajabate i k'a dɔn gɛlɛya wɛrɛ bɛ nin kɔfɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ carte ɲinan i k'a dɔn o baaraw kun bɛ kɛ kɛcogo min na o dɔnnen don n'i y'a ta maa min yɛrɛ ye carte ɲinan ko baara daminɛ a don an ye kuma caman fɔ maliyɛn ka ti ka gɛlɛ kuma dɔw la nka n'a b'a sɔrɔ a nanama sumalen sɔrɔ a sigilen wajabate a da bi don a la a ko i k'a dɔn carte ɲinan baara wajabate i k'a dɔn wulikajɔ bolo dara agent formera machine kun b'u bolo u bɛ yaala ka t'i ɲini f'i ka so kɔnɔ f'i ka bulonda la wajabate a kun bɛ kɛ o kɛcogo de la o kɛli wajabate maa ba kelen maa caman desina ka sɔn ten i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kɛra a ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ koyi nin ɲɔgɔnna kɛwalew ka kɛ koyi ni hakili b'a la wajabate i k'a dɔn campagne de recensement min ye awa de la population de l'habitat o ko min ma ni na carte wajabate o fana kɛra nin cogo in na arasi recensement administratif à caractère électoral RAVEC wajabate ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra jamana kɔnɔ ka tɛmɛ a kɛra kɛcogo min na ne ko général Dawuda Aliyu a ma k'a ɲɛna de wa wajabate k'a dɔn fo waati yɛrɛ kɛra a yɛrɛ tilala ka bɔ koyi o de kɛra ko yɛrɛ fiɲɛ da ye wajabate n'i dɛsɛlen don i bɛ jɔn Ala fɔ k'i mɛru k'i da de i bɛ client ta kɛra dɔrɔn k'i droite tu laisses les gens passer mais n'i ye fɛɛrɛ minɛ k'i jɔ sira cɛmancɛ la k'i bɛ kuma wajabate a bɛ f'i ye dɛ a bɛ embouteillage créer dɛ i ko mɔɔw fari fagalen don maa taara ka taa an bɛ nin ka taama bɛ nin k'a fɔ a ye ko mɔɔw fari fagalen don siɲɛna bɛ ɲini ka maaw foyi ma ɲɛnabɔ wajabate sɛbɛnnikɛla ko a ko nin carte ɲinan ko in nin bɛ sɔn ka kɛ fiɲɛba ye wajabate sabula maanifin i bɛ sera fɔn fɔn ɲɛ i b'a dabali tigɛ ka kɔn a ɲɛ votew surunyana wajabate n'a fɔra maa tɛ jamana kɔnɔ min da ɲɛnabɔra wajabate k'a dɔn awa référendum surunyana maa tɛ jamana kɔnɔ min ka sɛbɛnko ɲɛnabɔra wajabate n'a tulu taara bɔ e kelen na wajabate a ko i k'a dɔn i b'a tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ ale yɛrɛ tɛ koyi min kelen bɛ k'a bila baara la n'o ye Asimu Goyita ye wajabate yalima u ɲinɛnen don nin carte ko in de kɔ wa carte biométrique wajabate k'a dɔn fiɲɛ juguba de b'a la sɛbɛnnikɛla ko a fiɲɛ a n'a dingɛ kɔnɔ ka dun wa dibiba de bɛ ko in na miliyari caman de min dalen don a ko la wajabate k'a dɔn o ɲɛ ka ɲini joona a ko n'o tɛ min ye Segu polisiso ye commissariat de police de Segu sɛbɛnnikɛla ko olu ye kunnafoni sɔrɔ ka bɔ yen wajabate k'a dɔn minnu dara Segu olu ko ayiwa a masiw ma sɔn anw ma fɔlɔ koyi a bɛɛ lajɛlen bi Bamakɔ de anw ma foyi fɛn ma fɔ anw ɲɛ la anw t'a ɲɛdɔn wajabate fɛn min bɛ nin danga in na kalo damadɔ dama de votew kan ka kɛ o tuma baara in bɛna taa min abada o kɔrɔ ko vote tɛ yen kɛ baara bɛ taa min abada mais non ni carte ma sɔrɔ vote tɛ mais non mon général mais non vote tɛ yen dɛ mais non oh là nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ humanité kɔnɔ a ka bi bɔli la cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn
Bojabate naam bala cogo bedi karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona o ka kɛ l'indépendant naam sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Musa Sayon Kamara Musa ko sibiri tɛmɛnen karamɔgɔ daba tugura ni wulikajɔ tun bɛ ka kɛ Musa Ataher fɛ Palais de Sport la a ko min ye Centre International de Conférence de Bamako ye min kɔni ye Musa Timini ye karamɔgɔ daba tugura ale fɛnɛ n'a ka jamakulu tun bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko hakilila jiginna Musa Timini karamɔgɔ daba tugura ale de tun bɛ Rassemblement pour le Mali Ibrahim Boubacar Keita ale ka tɔn ala ma hinɛ karamɔgɔ daba tugura min ye wulikajɔ commune 5 kɔnɔna la a nana kɛ min ye Musa Timini a ma ɲa min kɔ sama-samani barika nana bonya tiɲɛ tɛ fɔ o kuma a ko ale b'a yɛrɛ ta sɛbɛnnikɛla ko Musa Timini a y'a yɛrɛ ta nin y'o kalo damadɔ ye Musa Timini ye maa min ye politique maa jolen don Mali kɔnɔ o kɔrɔmasuru min ye Mali Assemblée nationale ye maa min kɛra o président o tɛ mancini ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Musa Timini e jamatigi don karamɔgɔ daba tugura i b'a ye k'a fɔ a ye ntanan gosi ni k'a yira k'a fɔ maa minnu b'ale Musa Timini fɛ maa minnu ka hakilinaw bɛ ni ale ka hakilinaw bɛ ɲɔgɔn ye o kuma ko ale bɛna politique tɔn dɔ sigi sen kan n'o tɔgɔ ye ko convergence sɛbɛnnikɛla ko convergence a ye laɲini bolo da jamana marabaaw min ye yamaruya sɛbɛn n'o ye récépissé ye u y'o ta k'o d'a ma o dilen kɔ tuma min na Musa Timini sibiri tɛmɛnen karamɔgɔ daba tugura a ye jamakulu labɔ ni ka yɔrɔ kɛ dɛbɛdɛbɛ ŋaniya mun tun bɛ a la ŋaniya fila tɛ o de ye politique baara ye n'a dun man k'a fɔ k'i ye politique tɔn sigi hakilina wɛrɛ tɛ la ne ka jamana ɲɛmaa ɲini Musa Timini ko a dalen don a yɛrɛ la a dalen don a jɛɲɔgɔnw la a teriw la maa minnu bɛ n'u ka kanubaga bɛ ka ɲɛsin a ma a b'a dɔn k'a fɔ u bɛna jɛ ka baara min boloda a bɛna kɛ jamajɛ baara ye abada k'a tɛna maa si janfa sɛbɛnnikɛla ko jamana masakɛ kalafili minnu bɛna ale u sen bɛna ye a la député kalafili maire kalafili kalafili o kalafili ko n'o de bɛna boloda jamana in kɔnɔ u sen bɛ ye a la a y'a yira k'a fɔ Musa Timini a ka dɛmɛ bɛ jamana ɲɛmaaw ye n'o ye colonel Assimi Goïta a n'a jɛɲɔgɔnw ye a ko min ye Mali bɛ degun mun na a ka dɛmɛ bɛ an ka marabaaw ye yaasa jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ ka b'o la ko bolodenkɔni kelen tɛ bɛlɛ ta a b'a ɲini fasoden ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jɛ an ka sɔrɔsiw dɛmɛ Musa Timini ko karamɔgɔ daba tugura k'a bɛ jida hakilina dɔ sɛnɛ kan a ko min ye Mali jamanakuntigi fɔlɔ ye n'o ye Modibo ye ale ye san 8 kɛ maa min tɛmɛna ale kɔ n'o ye général Musa Traoré san 23 ye an nana don bɛɛjɛ fanga kɔnɔ a ko gɛlɛya caman de yera malidenw fɛ a ko Mali bɛ kundama mun na bi malidenw ye ɲani min kɛ malidenw ye tɔɔrɔ min kɛ karamɔgɔ daba tugura ko maa de kan kana jamana in kɔnɔ nin waati la maa min bɛ tɔɔrɔ ni ɲaniw bɛɛ lajɛlen dɔn jan ka ɲɔgɔnna wɛrɛ kana se ka se jamana ma a ko de hakilinaw kan ka sabati a ko maa man ka fili o la bilen o cɛbaw o hakilina ɲumantigiw a ko filiman kan ɲɛsin olu ma bilen karamɔgɔ daba tugura ko Mali de kan ka bila fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ Musa Timini ko karamɔgɔ daba tugura k'a tɛ pan dugu kunna k'a ka dɔgɔn u tɛ ɲigi maa la u tɛ maa fɛsɛfɛsɛ cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba ko bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bɛ convergence kɔnɔna la a ko karamɔgɔ daba tugura ko don n'a nataw la min ye parti kɔni a kan ka mɔnɛ bɔ min ye section ye ka taa bila sous section comité la karamɔgɔ daba tugura k'olu bɛna walankata jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wa u b'a dɔn k'a fɔ jamakulu de sigilen bɛ k'u makɔnɔ u ye fiɲɛ minnu mɛn u ye ko minnu mɛn an ka marabolow la karamɔgɔ daba tugura k'a bɛ maa jigi fa kosɛbɛ a b'a dɔn k'a fɔ u ka parti tɛna kɛ tomolankolon ye maaw de sigilen bɛ k'u makɔnɔ Musa Timini ko karamɔgɔ daba tugura o kuma k'a bolo jan ne bɛ malidenw ye ka yafa ɲini malidenw fɛ karamɔgɔ daba tugura ko politiki baara a ti taa kuma lɔ gasi kɔ a y'a yira k'a fɔ fɛn minnu tɛmɛna jamana in kɔnɔ ɛlɛ ni olu tɛmɛna ka ban Mali mago bɛ hakilina kura minnu na karamɔgɔ daba tugura ko salon kɛlɛ ni salon nasini kɛlɛ n'i y'o fara ɲɔgɔn kan ko kɛlɛ ti bannen an ka ɲinɛ an ka kɛ yafaba ye an ka jɛ an ka Mali kura lajɛ an bɛɛ ka hɛrɛ b'o de la kunnafoni filani ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli Bojabate maa jɔlen t'i ye kɛnɛ min kan n'i y'i sigi mɔgɔw n'a fɔ karisa taara Bojabate n bɛ n bolo kari ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le témoin sɛrɛ maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko I Keita Simbo a ko i k'a dɔn den kelen segira ka na jamana kɔnɔ n'a bɔra a bɛ dɔn k'a fɔ a tɛ jamana na n'a segira fana Bojabate k'a dɔn a bɛ dɔn k'a fɔ karisa segira min ye Aliu Boubacar Diallo a bɛ ne ka waati jan bɔ i k'a dɔn a kun tɛ jamana kɔnɔ ayiwa min ye ɲɛɲinini ye min ye sɛgɛsɛgɛli ye ka fɛn ɲini jamanadenw bɛ se ka munaki Bojabate k'a dɔn a ka baara kun y'o ye Aliu Boubacar Diallo a cun Bamakɔ tarata tɛmɛnen alamisa Bojabate joona n karamɔgɔ ani n ka cɛkɔrɔba n ka taa ɲɛ d'a kan min ye ɲɔrɔ
buye sɛbɛnnikɛla ko a taara buye fɛ yen a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ Bɔjɔbate k'a dɔn a baarakɛɲɔgɔn n'a sigiɲɔgɔnw ani teriw ni jɛɲɔgɔnw olu kɔni bɔra a nadon ka taa sɛbɛkɔrɔ kunbɛn nin kɔni kɛra nisɔndiya da ye Bɔjɔbate Alu Bubakari Jalo a tun a y'i kun da ɲɔrɔ Kayikaw ka nin den ani Kayikaw ka député kɔrɔ Bɔjɔbate k'a dɔn wulikajɔ ni hakilina minnu b'a la politique bunakun kan o dɔnnen don masakɛya ka d'a ye a b'a fɛ ka kɛ président ye Bɔjɔbate k'a dɔn a dun n'a man jan bilen n'i ye voté tɛmɛnenw da k'a lajɛ Bɔjɔbate k'a dɔn a surunyana na fo k'a fɔ k'a to ten o kɛra ka da a yɛrɛ ka hakili ɲuman a n'a bara ka baara minnu kɛ forobatɔn min bɛ yen n'u k'a ma ko ayiwa n'u k'a ma ADP Maliba Bɔjɔbate k'a dɔn ale de y'o président d'honneur ye Bɔjɔbate ko mana jamana kɔnɔ gɛlɛya la walima sɔrɔla Bɔjɔbate k'i k'a dɔn Alu Bubakari Jalo a m'a bolo don jufa kɔnɔ ka ɲumanya ta ka mɔɔw sɛgɛrɛ min na Bɔjɔbate k'a dɔn muso 1000 bɛ jamana in kɔnɔ olu bɛ se k'a ka ɲumanya fɔ Alu Bubakari Jalo ka hakili ye min ye Bɔjɔbate k'a dɔn ni bɛɛ lajɛlen bɛ dɔndɔni kɛ o dun di kɛ abada fo bɛɛ lajɛlen ka dɔndɔni sɔrɔ ka ca kɛ n'o kɛra i k'a dɔn lafiya bɔda bɛ na i k'a dɔn cakɛdaba min bɛ jamana in kɔnɔ n'a dɔnna u k'o den ma wasulu or o tigi don Bɔjɔbate k'a dɔn sanu marijanɛ jama ale y'o baara kɛbaa de ye Bɔjɔbate i k'a dɔn Mali yɛrɛ kɔnɔna dama tɛ koyi farafinna dugu ka dɔgɔn Alu sanu dingɛ t'a bolo yɔrɔ min sɛbɛnnikɛla ko o de la Bɔjɔbate k'a dɔn a ka dɛmɛ a bi sɔrɔ min kɛ a kelen bɛ k'a tila ani mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ jɔnni hakili tɛ nin na Bɔjɔbate k'a dɔn don min gɛlɛya a gɛlɛhɔku sɔrɔ san 2012 Bɔjɔbate k'a dɔn a don 50,000,000 k'a ta wamani kana lillahi kana lahu k'a ta k'u sɛgɛrɛ jɔnni hakili tɛ nin na sɔrɔdasi musow olu dɛmɛni minnu jɛw fatura jɔnni hakili tɛ nin na kɔlɔnbaw sen misiriw jɔli lɔkɔlisow jɔli jɔnni hakili tɛ nin na Bɔjɔbate k'a dɔn denmisɛnninw k'olu hinɛ k'u somɔw hinɛ jɔnni hakili t'o la Bɔjɔbate k'a dɔn Alu Bubakari Jalo sɛbɛnnikɛla ko a ɲɛnafinba tun bɛ i k'a dɔn ayiwa a ka tɔndenw na a ɲɛnafɛnba tun bɛ somɔw na Bɔjɔbate a seginna ka na o de kɛra sababu ye fantan 4 bɛɛ lajɛlen la Alu Bubakari Jalo bɛ yɔrɔ min Bɔjɔbate i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye donbaw ye jamana kɔnɔ a kɛra yɛlɛma hɔrɔnya ye o a kɛra musow to ala don ye o a kɛra ko ko n'o bi jamana kɔnɔ Alu Bubakari Jalo a ka kuma bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ka ɲɛsin bɛn ni kelenya ma jamana den bɛɛ lajɛlen ka tugu camancɛ fanga kɔ a ka miiri y'o ye Bɔjɔbate k'a dɔn o bɛ bɔ politique maa min da Bɔjɔbate k'a dɔn a man ca a k'o de la bonya caman taara k'a sɛgɛrɛ diɲɛsɛgɛnna ni fa bɛɛ lajɛlen la banderuw taara ka da disi la a ka ɲuman kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min dalo ka bɔ le témoin kɔnɔ sɛrɛ karamɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ nin ko kura bɔ l'alternance ko n'i y'a dɔn i k'a bɔ i jɔn kɛ n ka Tekoyima premier min o bi bɛn karamɔgɔ Dabatula n nana dantigɛli wɛrɛ t'o la kana siga bala tɔgɔ bɛ di Bɔjɔbate k'a dɔn k'a ka gɛlɛ k'a dɔn k'a mɛnni i k'a dɔn a fɔ man di nka n ye kuma kelen min mɛn k'a dɔn k'a na o de ye Budi ye n'i y'a mɛn Budi k'a dɔn k'a na o ye wari ye Bɔjɔbate i k'a dɔn jamu 100 ani kɔ Bɔjɔbate jamu min ka di ne ye k'a dɔn jamu bɛɛ la e y'o dɔn wa o de ye Nandumɛ ye Nandumɛ kɔrɔ ni tile bɔra bolo t'a kunbɛn Sedu Nandumɛ wolofa de ye nin kɔrɔ fɔ n ye kama Bɔjɔbate ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdan gura o don Bɔjɔbate k'a dɔn sigikun kelen don ka fɛn min kɔnɔ a kɛra min ye premier ministre ye fanga ɲɛma a kun kan ka taa Moti wa Moti t'a bɔra a kɛra wasa ye Motikaw hami min ani gɛlɛya min b'u kan Bɔjɔbate k'a dɔn u y'a fɔ premier ministre Choguel ko kala Mayiga ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko kabini n'a fɔra alamisa tɛmɛnen ko premier ministre bɛ taa Motikaw ko payi i k'a dɔn premier ministre nin y'a fɔbaa ye a kan ka ɲɛfɔ nin ye sabula degun ni ɲani min b'anw kan san o san ni nin waati in sera min ye jiko gɛlɛya ani kuranko gɛlɛya a ba anw fɛ yan Moti kosɛbɛ o bɛ taa fara fana i k'a dɔn lakanabaliya i k'a dɔn o bɛ Moti jamana kan o tuma an ka kuranko ni jiko an k'a fɔ nin ye n'an y'a fɔ nin ye a ka ca la min ye fura ye o bɛ sɔrɔ Bɔjɔbate k'a dɔn fɔcogo caman bɛ maanifin bolo i k'a dɔn Motikaw kɔni bɔra premier ministre yɛrɛ kanu u y'o jira n'o ye Choguel ko kala Mayiga ye nka o t'an bali k'an ka ɲinifɛnw kɛ u ye lɔkɔliden caman jɔ sirada la ka sɛbɛnni kɛ a bɔ ko min ma pancarte k'a d'olu ma u k'a jira
premier ministre tatola Bois Jabate kado Museveni kundo aka Shogel onga Quran Shogel onga ji Shogel Quran Shogel Quran jama mara ka songo ko defo premier ministre kuma nya famu ni ndonedu sabula ikado gouvernement be wuli ka jola mi nye jetemene ni hakili na uye ikado aywa memse kato anga dugu aywa dugu ba be gelya ni gela minum be ikado jamana nyemo ba kalama fere bina tike ka bele jele fura nyini wajabate ikado moti adugulende mana aywa mali dugu ba chama be kurango gelya ni jiko gelya fundeni numa boka ba bike ga bolo fa fara le du moti taka wajabate odela moti ko ko ni ya nyini premier ministre ambi fede nganga kurango ni jiko andi nyino ko ni ngunye seba nyini anyemi bonu bonu kono nyadambura lobo fajiri sebenigela atoka ko MC la sila ko mo da batungora ako Mali ni Burkina Faso jiem madongo do de be fara ancho kologinalika sebenigela ko anga jamana mini de la défense no ye colonel Sadio Camara ye karamo da batungora la musa temene kalo kletan woro jamana kuntigi no ye colonel Ashimi Goita aye ablani ngata wakadugu kata kuma nyoga la Mali ni Burkina Faso ni nyogonche yanko minye anga keleke chawye musaka akilina kurani ngane akura fara nyonga ninga lakana bara kura boloda haligela ko o dabali no fere Sadio Taro sera de bo ako minye Sadio ye achun wakadugu oluka mini de la défense karamo da batungora o ya dodolima ninka bismillah bismillah lenko kaba aya dantika uye ako jona angata masaka rafe no ye capitaine Ibrahim Traoré sebenigela ko colonel Sadio Camara ni capitaine Ibrahim Traoré Burkina Faso masake o sigile ukuma jona bolo nyogoma kura mbena boloda Mali surasi ni Burkina surasu ni ku kolonza nyona ka monomono saloke Mali ni Burkina Faso o fa ka boloda donjume okuma minye Ibrahim Traoré colonel okuma be ka bara min ke nyedimi do kono dimite Mali be ka wuli ka jo fenfe ke be bamanchu fali la nyedimi do okuma abe ka bara min ke sanjugoro barate no yembe an yere an to Burkina Faso aninka noye sabu bamanchi wale chama tumeka kani nyonche dankuna ayu befa ku ban sebenigela ko ako jamfa o debe ko inkoro ako bamanchi munu be ka fa karamo da batko reba fa ku be ka poi ka bo dugu jogoro ako ni alani kira sona ma Mali ni Burkina Faso be na tikadi nyogon kura minke karamo da batko ran ka je ka pick up la wuli nyon fe mamina minye chedon okuma min ko ni shar ko ma lu be ka wuli duguma min ko ni pangurun fe na lu be ka momoli ke sanfe ako min ko ni bamanchi wale Mali ni Burkina Faso kuluba munu be katabla tuba munu be karamo da batko ra ka bela jele na lara wuli ka laje bamancha wale sadika daga kisa taka bo ambela jele ndala sebenigela ko ako minye colonel Sadio Camara ye ani Burkina Faso masake ulu kandi nyoma karamo da batko ra ninka laje jona kana ke blaga suma ye ako ale ko ni bina commencer ke kana Malila Mali keleke cho ka nyema no chef d'état major ye ale bo blaka na jamana kuntigi tola jona chef d'état major fla kalen nunjuru bulu de bolo ubuno sike ko mire ni baran kan ka damna don jume ko be don fanye nu ye don fanye nafolo kan ka taka duma Mali ni Burkina Faso fe ko na to dibalia ye ko da batngora ka sabo ke muye minje bamancha koy akeme kam Mali kama na gwantugo mina Burkina taka juguna ntai ga minje Mali an ko ni keme ka frodman basoro o de kembe sababu ye giema ko ni keme ki nyejo Mali la ninga Mali ke misali taro ye ala ni anga transition che duru fe akarati sebenigela ko ako min ko ni kle kura do ye o kuma an obina bo minje ni jamana flan nyogon chei ga min ba to bamancha wale be seka kele surasu dorontere an civil dugu don fanga ke kelenye ka je kan tiga di nyogoma ninka surasu deme ku blasira o be ke sababu ye janko ka bara be seka nyawo bolo to mina kono funi flani ayi min bo lobu kono MC la ale ka sebeni do bojote akadina o date bla gien nege tanako e ko gien nege be dengoro la blede daramani dumbia dengoro fenyena man kuma bali ikado ako fenyena ma kuma bali ba bulu bojote ikado fenyena ma no dungumana e ko itina kungo soro wa dengoro abedda ka bulu wa kungo yera soro la ko dengoro ni akili bala ani sharatugu kungarle dunywana wajabate sabula ikado sharatugu ya nyangi dengoro ka kiri singele do ka kono daramani dumbia komini tribunari wajabate ikado uye dengoro ka kiri ke sanani kaso datugule fiya yere ato sama abada uye min voto kana aminakuna wajabate ikado ofleni escroquerie et complicité commise par le biais des tours de sorcellerie de magie, de charlatanisme.
o kɔrɔ ŋanamu ngalo namara bingani suyako i k'a dɔn jinɛmɔrɔya ko ani awɔ kalabu ko i k'a dɔn a y'o de kɛ mɔɔw la k'u ka wari bɛɛ lajɛlen ɲaami araba tɛmɛnen min y'a ka kiiri ye kiiri bulon i k'a dɔn i kiiri bɔ k'a bin ka dola k'a kun ko Bɔjabate i k'a dɔn commune 1 tribunal de y'a kiiri dossier in yɛrɛ dekɔrɔ ka kiiri u kun y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka caya kuma o kuma i k'a dɔn u b'a fɔ ko k'a bila waati wɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn sɔrɔnindomaw olu y'u se kɛ Bɔjabate sabula u kun ye kumaw bana minɛ ka ko caman fɔ nka a ma ɲɛ min kɔ kiiritigɛlaw k'u wasalen don wa denkɔrɔ ka kiiri u bɛ se k'a kɛ kunnafoniw kɔni y'a jira Denkɔrɔ yɛrɛ i k'a dɔn avocat o caman den kɔni kun b'a nɔfɛ Daramani Dunbiya an bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Denkɔrɔ ni hakili b'a la a minɛna kabini octobre kalo tɛmɛnen na a tile 16 min ye Sotiba commissaire ye olu de ye tɛgɛ da Donkɔrɔba in kan i k'a dɔn Awa Santre Salifu Keita o bɔlɔnda gɛnɛ na 4 du matin waati kabini kɔni Denkɔrɔ tɛgɛ dara k'aw la fɛn ɲɛnama kumabali e ko fɛn ɲɛnama yɛrɛ ma kuma dɔw yɛrɛ ko fɛn ɲɛnama bolila ka taa ka Denkɔrɔ kabako Bɔjabate k'a dɔn nganakɔrɔ i laban ye natigɛ wɔɔrɔ siga t'o la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la e ko an tɛ bita bila yan bita bi bila yan pewu Bɔjabate an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye i k'a dɔn commandant Laasana Tamba an ka foli bɛ Dankɔrɔba ye chef d'escadron Laasana Tamba an ka foli b'a ye nin kamalen min bɛ wuli ka jɔ la diɲɛmaa bi lafiya o de ye Jama Noir an b'a fɔ ka waleɲuman da Adama Tarawele k'a dɔn an bɛɛ ko a ma Jama Noir denmisɛnnin tɛ koko ɲuman a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔ e ko mun karamɔgɔ an bɛ foli ani tanni ta ni ka taa masigikaw fɛ yen Elhaji Yusufu Ayidara entreprise Yusufu Ayidara ale ɲɛmaaba don ni jamukan in ma ban abada bolo tɛ don foyi la ani Dirisa Kulubali n'o ye chef d'entreprise a kɛrɛfɛ an b'o fo dantɛ foli mun na Badalabugu 3 Siso dans les maestros an b'a fo a ka wulikajɔ la an ma ɲinɛ min ye inspecteur général eaux et forêts n'o ye Ousmane Sidibe an b'a fo ka waleɲuman jamana in kadiriba don karamɔgɔ daba tugura jamukan in a tɛ pan kunna a ka d'a ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Bɔjabate k'a dɔn Gedebinɛkaw ka maire Yara an b'a fo ni ka waleɲuman dɔn Gedebinɛ min ye jɛmakaw fɛ yen Kamisogo service ni essence feerela min n'a bɛ jɛma bɛɛ lajɛlen k'a ma Kamisogo service an ka foli ani tanni bɛɛ ka ɲɛsin a ma foli laban k'o kɛ ka ɲɛsin ayiwa Jitumukaw ka foli bi yan min ye radio Jitumu i k'a dɔn Welesebugu u ka foli bi yan Bɔjabate ka radio directeur min ye Jonathan ye Jonathan an b'a fo ni ka waleɲuman dɔn ka sababu kɛ wuli ka jɔ ni jateminɛ Jitumu Bɔjabate k'a dun b'o la min ye Jonathan vraiment i k'a dɔn an ye ɲɔbɔrɔ ye k'a ni ce bonya la bɛɛ to a la nka n'i dala kelema a fɔ Jitumukaw k'a dafa 5 la Bɔjabate waati dafara awɔ a tɔ bɛ nalen waati dafara an m'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ sisan danni na i k'a dɔn farikɔnɔjɛkɛlaw Bɔjabate i k'a dɔn kuma kelen de b'u da Barça Real bɛ ballon d'or haramu n'a y'u diya u ka diɲɛ bɛɛ ci Real ka se diɲɛ bɛɛ la anw de b'u faa don o don an bɛ ka Real ko ban fɛn dɔ kɛra kunun wa fɛn dama e k'u ɲininka wa ne tɛ kuma o ne tɛ foyi fɔ u bɛɛ sɔnna ballon d'or ban an kɛlen bɛ k'an tɛgɛ n'an sen ko ballon d'or ko ballon d'or ban Realists an y'u ɲini ka dɛsɛ ku t'an bɛɛ fa bɛɛ kɛ mankan ye o ye da sɛw da la mɛ min ye hali n'u ye ligi ta anw b'u cili min kɛ u ka ligi u ɲɛ t'o la dimi b'i ni k'u fa Real Barça kɔrɔni anw man ɲi dɛ Bɔjabate farikɔnɔjɛkɛlaw da bɛ s'a ma ni surafana t'o dun na nɛgɛ ɲɛ 20 segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 sanga 30 ne bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ i k'a dɔn bamanankan ni ne wulila Madani Ture Dozo den ni Dozo ba Bɔjabate ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan sɛbɛnkuraw bɛ bɔ k'olu lakali Mamutu Suruni ale de tun bɛ nɛgɛ la ka kunnafoni lase Bɔjabate Daba Tunkara wa salam